Ambalima bamanankan meno maliko no ani maliko ka anga folini wali mando be kataw kelengele na bela jeli ma fo yan fo sigoro la ka fonya na ko bisimila ka bi bamananga kuna foni sorole kene kono mimi na wala chama ke awiye maliki bareo ani jian fa wore ki bareo la anya wala donia anga kuna foni la seli temenina ka fo ko ka beni tarata dun septembre kalo klinani anga jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita aleka furuba sigili kera abena na sanduru wereke kaseka ayereno na bla kukura o kene konna na jamana ima nyama chama o kumbe kene konna na Amadou Kamara naka jatala sedu nyare olu siraka nyiningali galamatengu mogoba dowla olu haklinata efeminye furuba sigili ko nkunga anga je angu nyamada. Bon, Bonangana ni billet d'omba des républiques, non? Parce que la constitution de l'Afrique président ni élu là, ni résultat proclamera 15 jours après, il va baradamne. Mais tu sais que baradamne fika na ikandi jamanama. Il va barak jamanaye, il ka voilé bébé jamana ka nyetaka de massa. Donc on est avec billet. Donc on est à tout avec le président et billet. Et la baraminjale no calcation qu'on a sa cour suprême bena a foyer a kai ikali mais abina mi kalika mi fo o sebene de constitution on ale tsego fale o de be constitution on abino kalika ne fo jamana e abe sego de ka jamana e ko alhamdulillah ni anga jamana tiki ka sigili flana malion yu ka danaya kura président Ibrahim Boubacar Keita la o te koye mun kanga bali mogola parce que mon be Ibrahim Boubacar Keita don akara Mali fait chogomi akara jamana jo fait chogomi akara ben fait chogomi malion ou mafli ou kan bara kelena Ibrahim ye bara chaman de damine babara mun be masika ke ka ban sanduru kono ala sababu nyuman di ama sisan mumbato Ibrahim be na bara ton ilaba ka lafia di malion ma ka bendo Mali kono ka beka hamina ko ni ala sonama ka chaman dila akonna la bi amba fo alhamdulillah bi domba de ni Mali fana ka démocratie domba de jamana ka je ka fo an be sona ni mogoyima mogo ka fo a anga beka son anga to kilin kofe o fana o ya damana ko ye o tesoro jamana be kono ambi ala fo ka ala wala nyimando e bi domba ambi alafo nanya kolosi ka bo 2012 fo kana se ni sayina Mali e gele chama soro nga wana tabe Mali sera ka élection organisée wala ambi Mali gouvernement fo ka Mali gouvernement wala nyimando ka jamana don bela jilen fo ko wala nyimando bi Malien dem bi yororo Malien dem be ka kanka ni sonja ni ko na wulo bade malgré que amini gelen kono an sera ka élection organisée o président kora min sigira ambi ala amba nyina ala fe ala ka damene ni here wala ka labani here ay laydu minuta jamana dew yi ala ka ta fanga nogoya ayi o anya ka discours lame aka discours konnana o anga hamna ko chama ayo be fo discours konnana notamment bembe se ka sabati Mali kono chogamina notamment Mali be se ka tanye chogamina dem sonu be se ka bara soro chogamina wala amba fo ka wal nyamando ka do kay ka fa ko félicitations ni ala sona amba blasira wala sa jamana ka seka sabati jamana ka seka lafiya soro anye kumanga memesa wasa dobala président ma jama amakaba aya fa mungo doro mindirama a kelindi ka dafa amago tola a photo alla benelo mama ba faso fe no ba fe ka faso mbara a jijaledo a chesiredo ka buruma anga ka gele jigi mi bana jamana nga sansro uri dakadamela donc président est comme phobie vraiment ine hakli ne kosobe a son hakli baw fami malien ko hamdan ko bawi a dasirulu bema no e lakani ko no e dunga fay no e kalanko nuni ngamuye hakli ne kosobe aya fo ni a chien flana ya ba fo akoko ni mandai amna ke dimsonu de kam mandai donc o hukumu konnana fon fen dimsonu ka barakoy fon ka sorokoy fon ka joyorokoy o dem na ka hamna koy donc bina to vraiment mo chama ube sirajugu numbla noye katra immigration clandestine nuna ubna soro ubse ka tu u karola ka u yere deme ku bange baw fene deme bon andi sojara
an jigi sigira parce que kalo damadɔ n'a kun fɔra ko élection bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ a sogolama kun maa si kun dan da la ka da ka jamana bi situation min kɔnɔna na donc ka se ka o élection kɛ ka bɛn a date ma fo o président sigi bi an bɛ o kɛnɛ sanfɛ ka o formalitéw ni o ko tɔw dafa o ye jigisigi ye o b'a jira k'a fɔ ni maliyɛnw y'u ni da fɛn fɛn kan ka jɛ ka kɛ kelen ko ko la Ala bɛ u dɛmɛ na gɛlɛya minnu bɛ yen an y'olu bila an kɔfɛ ka jɛ k'an ɲɛsin ɲɛtaa ma Ala y'an dɛmɛ an bɔra gɛlɛyaw kɔnɔ ka d'a kan karata koloni ka fisa ni dalangolo ye élection ka kɛ mankanw ka k'a la a kɛ ɲɛ a ma ɲɛ an ka fɔ ka bɛn k'o la o ka fisa n'a kɛbaliya ye o de kɔlɔlɔ ka jugu ka tɛmɛ a kɛli kan bi Ala barika la élection kɛra ɲɛ kɔnɔma ni kɛnɛma ma ka bɛɛ ko k'a ɲɛna a sabatira président fana sigira bi jamana ka sigi cogo la sariya kɔnɔ nin ye jigisigi ye espoir don malidenw bolo minnu bɛ kɔnɔ ani minnu bɛ kɛnɛma. A kɛlen kɔfɛ ni k'i kalen k'i siɲɛ Mali jamana kɔnɔdenw ɲɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 4 ye an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a y'a ka minisiri ɲɛma Sumeilu Bube Mayiga bisimila o min senfɛ IBK ye Sumeilu Bube Mayiga fo ka waleɲuman dɔ kosɛbɛ ka d'a ka cɛsiri baaraw kan ka labanna k'a ka minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ baaraw k'olu segin a ma ko kura kun. Musa Fɔnba bɛ na ɲɛfɔli k'an ye o sɔrɔlenw na. A kɛlen jamana ɲɛmaa ye san 5 nata kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita y'a yira k'a fɔ a ka minisiri ɲɛmaa Sumeilu Bube Mayiga bi tɛmɛ n'a ka baaraw ye minisiri ɲɛmaaya la ni ka laban ka baaraba bonyamasegin fɛnɛ tɛngu a la faso ye a ɲini bɛ Sumeilu Bube Mayiga fɛ minisiri ɲɛmaa kura a ka minisiriw ɲini minnu n'a bɛ se ka jɛ ka jamana ɲɛmaa ka hakilinaw labaara faso ye Sumeilu Bube Mayiga kalo damadɔw tɛmɛna maa kun t'a dɔn k'a fɔ kalata bɛ se labɛn an ka jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ kun y'a yira k'a fɔ gwɛlɛya min bɛ jamana kɔrɔ yanfan n'a cɛmancɛ yanfan fɛ ni cɛmancɛ yanfan kun ye siyaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ye ko baara min kalifara a la ko baara in tɛna se ka kɛ a fɛ nka dɔdɔni Sumeilu Bube Mayiga a ye wulikajɔw caya ni k'i ɲɛsin jamanakuntigi sigi kalata labɛnni ma min bɛ se k'a to an ka jamana fangabondaw jɔlen bɛ se to an ye a ka minisiri ɲɛmaaya kɔnɔ a y'i sen jɔ jamana fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a gwɛlɛman yɔrɔw Kidali b'o la Minaka bɛ o la Gawo jamana kɔrɔ yanfan fɛ ani jamana cɛmancɛ yanfan ni o ye Moti mara fɛnɛ ye kulu maramafɛntigiw minnu kun bɛ ɲɔgɔn na ye a taar'i sen jɔ o yɔrɔw fɛnɛ na wa Moti mara de la Sumeilu Bube Mayiga y'i dantigɛ k'a fɔ jamanakuntigi sigi kalata a bɛ kɛ nin don in an ka jamana kɔnɔ o balala maa caman na minisiri ɲɛmaa kura min bilalen filɛ nin ye jamana ɲɛmaa ka hakilinaw labaarali la don nataw kɔnɔ wale kelen san nataw kɔnɔ yɛrɛ ale de sera ka kulu maramafɛntigiw n'o hakili jira ɲɔgɔn na k'a fɔ kalata kɛli ye wajibi ye an ka jamana kɔnɔ a da sera fɛn o mɔ tiɲɛ don minnu ma taa dɔw jimin sira fɛ kulu maramafɛntigiw la nka y'a yir'u la k'a fɔ maramafɛn minɛni ye wajibi ye kulu maramafɛntigi la maa min mɛnɛ ni maramafɛn ka ka sariya fɛnɛ kɛn bɛ k'o fɔ n'o ye permis ye ni maramafɛn man kan a man ka y'i bolo jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma surunama don o de kosɔn danaya dara ka ko a ka tɛmɛ ni baara ye ka minisiri wɛrɛw ɲini ani minnu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM Mali jamana tungarankew olu kungango ɲɛnabɔ jɛkulu dɔ don kabini tarata don septembre kalo tile 4 ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigira sen kan jɛkulu CSDM min fɛ sigi kuma ɲɔgɔnya bolila fɛn min kan o bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ nɔ wasaden sigi kalata minnu ni olu baaraw bɛ sen na ni a bolodalen don an ka jamana kɔnɔ kabini octobre kalo tile 28 ani novembre kalo tile 18 ye ka se ka u ka nisɔngoya jira ka sanga ni o lahalaya dɔw ye Samaira Sanogo a n'a ka jatala Ibrahim Kulibali fɛn minnu sɔrɔla kɛnɛ in kɔnɔ olu fɛ an ka jɛ an k'u lajɛ. Bon, an y'a mɛn semaine min tɛmɛnen gouvernement conseil des ministres laban k'u ye collège électoral convoqué élection nin kan ka kɛ octobre kɔnɔna na an dun kabini san 3 an ye yɔrɔ caman matama ani mɔgɔ caman kuma ɲɔgɔnya alors qu'o député an ka tungarankew bɛ se ka député sɔrɔ assemblée kɔnɔna na cogoya min na u bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn ɲuman de don fɛn min kan a kan ka kɛ kabini conférence nationale a tun fɔra de k'a fɔ ko député kɛmɛ kɛmɛ ko a tan bi kɛ tungarankɛ ka député ye mais kabini o kɛra gouvernement fɛn o fɛn nana u si ma latigɛ donc an ye boloboli min kɛ ani démarche min kɛ u y'a ta en considération loi min tun changera a tun y'o kɔnɔ u y'o voté mais an ka sariya bɔnba sanzeli a ma se ka kɛ donc n'o fɔra k'a fɔ k'u bɛna élection kɛ yanni kalo 2 tɛ
andun anga problème ma régler amba ñunu fe o ya don ka foko malien ye flade munu sigilen bi malilan ani maliden tungranke amba fe o wati o la janya ka ke sankele aw sankele tila alors ko problème fon fa mimbe ke ka o ko ñenebo aka ñenebo a ñumayala ka ñenebo ben ani sabati konnala o de ba ke ka foko tungranke o bina député soro anga sariya bomba kono ni hakili bala ka fo loi min tum votela sariya bomba kono o ya voté ko ka député di tangranke o ma donc o voteli ma bo o référendum ma bo na fora ka fo ko o bina élection ke andum anga ko ma nyane bo fo ka fuye ko hakili labla akola wulde gouvernement wulde bi se ka sariya latine amara ka fo ko maliden bena fon fena ou sona fon fena ou bena nye surala Dosolo Traoré ka su nimbela jelen ko ama ko sukunin kura ale konodoni ani atemeli o kelenlu digumbaebi kerengere ala samia wati nyamau ani boroko ulube asira fantan na nimbela jelena temesina mo uluku nyamanko ko akelenlu gelea bay jawkelaw ulu fanabu hakilna tadi akunga ngokuka samaira sanogu ani babaketa uluka soro lundo ayirala ka fɔ ko sugu kɔnɔna jama jɛla yɔrɔ do ina fɔ anw b'a dɔn cogo min na wa a dabɔra walasa sanni feere ka se ka tɛmɛ guna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a dayɛrɛmɛ sɔrɔ nka Bamakɔ sugura bilama b'a fɛ ka bɔ o hukumu kɔnɔna na ka da ka ɲaman b'a fɛ ka caya ni feerefɛnw ye. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ɲamanko in yɛrɛ an yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na bi an degunnen bɔ ɲamanko in na jama u dɛsɛra ɲamancɛ de la parce que mɔgɔ min kan ka bila baara min na n'i ma bila o la n'i ye mɔgɔ wɛrɛ bila la a tɛ se ka kɛ. Ɲama in bɛ bolo min an mɛnna tɛ nin ye ko kura de daminɛnen an fɛ yan ɲama bɔnnen don an da la cɛcogo t'a la n'a cɛra bi sini a bɛ juguya i b'a ko ɲama bɔyɔrɔ tɛ bon ne yɛrɛ bɛ min fɛ normalement jamana de kan ka yɔrɔ dɔ organiser dépôt bɛ kɛ yɔrɔba min na Sugukura kuluju filɛ o kɛnɛlankolon baden bɛ yen nɔ o bɛ se ka taa yen jɔ ɲama bɛɛ bɛ bɔ yen mais u bɛ ka taa ɲama bɔ musuwari da la tile kelen tile fila dépôt bɛ fa ɲama min na fo goudron sanfɛ mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na sugu ɲɛmɔgɔ bɛ ne olu yɛrɛ kun y'a ko daminɛ wagati dɔ la mais o fana dɛsɛra la n t'a dɔn kun kelen min ni olu dɛsɛra la fɔlɔ ne bana de kɛ an bɛɛ bananen de don an bɛ nu yɛrɛ mura bɛ k'an faga don o don i bɛ fura ta ka dɛsɛ a tɛ mɔgɔ ɲɛ la parce que e bɛ fura ta bi sini e bɛ na jagoya i bɛ bana jugu kɛ bon hakilinaw m'an na ɲamanko in na an sigilen tɛ k'a filɛ an bɛ ɲamanko in kɛlɛ kɛ su ani tile u t'a dabila bon minnu kan ka na ɲaman cɛ olu tɛ ka na cɛ ka bɔ an da la vraiment Sugukura ɲamanko in an tɔɲɔnen don wa an tɔɔrɔlen don fo ka s'a dan na nɛgɛjugu ni bana sa sabula gouvernement fana ka wuli ka jɔ a jɔyɔrɔ la ɲaman in ye bana min ye bɛɛ de bɛ dɔ sɔrɔ a la vraiment tiɲɛ yɛrɛ la ɲamanko in an tɔɔrɔlen don bi an tɔɔrɔlen don sini an hakili ye mun ye u ka ɲamancɛyɔrɔ dayɛlɛ an ka mɔgɔw u ka baara kɛ ne yɛrɛ cɛw ye ɲamancɛlaw ye ne yɛrɛ balo bɛ ɲaman na ɲaman bɔyɔrɔ t'u bolo u sɛgɛnnen u ɲɛnen don ɲamanko la wagati bɛɛ u mana ɲaman bɔyɔrɔ la u b'u ka ɲamawotorow minnu na k'u ka faliw minɛ u bɛ wariba de sara ne yɛrɛ ka mɔgɔ bɛɛ ye ɲamancɛla ye u ka ɲaman bɔyɔrɔ nɔgɔya an ka mɔgɔw ka se ka ɲaman bɔyɔrɔ sɔrɔ a bɛ k'an tɔɔrɔ a kasa bɛ k'an tɔɔrɔ an bɛ feereli kɛ jɛma don a bɛ k'an tɔɔrɔ kasa in bɛ k'an tɔɔrɔ yɛrɛ de. Bon hakilila m'anw na ka si ɲamanko in ma fɔlɔfɔlɔ anw yɛrɛ ka marchandise m'anw bolo n'o ye marchandise feereta mun ye o ye logo ni avocat ye n'a logo ni avocat ye tile damadɔ kɛ n'a ma san o y'a dama ɲama ye donc o gɛlɛya b'an kan dɔɔni ɲamanko la donc an tun b'a fɛ k'a ɲini autorité fɛ n'u bɛ se ka ozone dɛmɛ hali bi bolifɛnko la pour que ozone bɛ se ka bolifɛn caman sɔrɔ ka ɲamaw ta joona joona o tun bɛ diya an ye. walasa ka se ka fiɲɛ ɲuman sɔrɔ ka sama hɛrɛ ani baden na ni ka tila ka u ka feere kɛ ka ɲa Suguninkura feerekɛlaw b'a ɲini ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ o ka wuli k'olu kulomagɛn walasa ni degun jugu bɛ se ka bɔ olu dala cogo min na teliya la. bon ɲama in bɛɛ tila bɛ bɔ sugu kɔnɔna de la bon jagoya de o sugu kɔnɔ ye ɲama sugu kɔnɔ en tant que baara bɛ kɛ sugu kɔnɔ ɲama bɔyɔrɔ ye sugu kɔnɔ ɲama bɛ bɔ sugu kɔnɔ ka na k'a kɛyɔrɔ la u kan ka fɛn de sigi poubelle de sigi ɲama ka k'a kɔnɔ mais o dɛsɛra ɲɛ bɛ gidɔrɔn ka na e yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ bɛɛ la bon welekan min kɔni bɛ ne fɛ u kɔni k'a dɔn an tɔɲɔnen don n'u bɛ se ka solution min kɛ k'o tɔjɔ wuli ka ban an kɔni de b'o ɲini o de ne ka welekan ye ka s'u ma sinon an tɔɔrɔlen don sugu la yan quoi Sugukura fan bɛɛ yɔrɔ kelen tɛ fan bɛɛ de don. vraiment min bɛ ne fɛ ka fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna u ka wuli u k'u cɛsiri u ka baara fɛ jamana ye maa kelen t'a dilan bɛɛ de b'a dilan u ka ɲaman cɛ ka bɔ an da la
ka tila ka sariya sigi ni mɔgɔ min ɲama bɛ gitɔrɔn sanfɛ o kan ka ɲangini mun ye ko o fana ɲangin'o tigi ye. Welekan bɛ ne bolo u ka ɲama u ka fɛɛrɛ kɛ fɛn bɛ se ka ɲama in bɔ an da la nɔgɔ ma ɲi nɔgɔ ye bana de bana mun banna tila bɛɛ ye ɲama ye ɲama bɔrɔ tɛ Bamakɔ ka fɛɛrɛ ɲini ɲama bɔrɔ ko in na. Bon an yɛrɛ ka ɲininkala o zone mɔgɔw ɲininka u ko k'u ka ɲama bɔrɔw de janyana kojugu ko ɲama bɔrɔw de janyana kojugu o gɛlɛya b'u kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la autorité yɛrɛ mana u dɛmɛ bolifɛnko la o bɛ fisaya kosɛbɛ kosɛbɛ. Sani o don kɔni cɛ sugukura feerekɛlaw kɔni o nisɔngoyalen bɛ bi ka d'a kan hali tɛmɛyɔrɔ tɛ o bolo surtout ni sanba nana bɛɛ dun b'a dɔn ko anw bɛ samiyɛfɛla la nka o bɛna ta o muɲunen bɛ walasa u bɛ se ka u ka nasɔngɔ sɔrɔ cogo min na. An bɛ to Suguninkura kunkanko kunnafoniw na hali bi sisan an bɛna lajɛ ka Suguninkura kunkanko ɲɛmɔgɔw olu de lamɛn Samayira Sanogo ani Daramani Male olu ka ɲininkali galamani na. Madinɛkura Sugukura a ɲama cayara ka tɛmɛ a marchandise kan nka ni I ye anw ɲininka an bɛ min ye tuma dɔ la I b'a sɔrɔ ani mɔgɔ tɔw bɛ min ye kelenw tɛ nka anw ɲɛ bɛ min na a n'an ka faamu ye min d'an ma sugu yɛrɛ nɔgɔ la an bɛ fɛ k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna bɛɛ ka kɛ seere ye Suguninkura an bɛ don min na I komi bi Mali kɔnɔ a ɲɔgɔn sugu belebele tɛ yen sugu bonya hectare 15 hectare 10 o de jɔlen don ka sugu koli o de ye immeuble ye hɔrɔn min bɛ sugu kɔnɔ o ye hectare 5 ye n'a y'a sɔrɔ sugu nɔgɔ de ye sugu jɔbaliya ye o ma hectare 10 min jɔlen don yala o jɛlen don wa ji nɔgɔw bɛɛ de bɛ bɔ sanfɛ ye ka jigin an bɛ ɲininkali min kɛ an lamɛnbaaw n'an filɛbaaw la k'a sɛmɛ faamaw la n'o y'an ka Mali faamaw ye an ka Sugukura yala anw di taxi de sara wa an di impôts de sara wa n'o de la n'an ka sugu nɔgɔlen n'o ta wa n'a y'a sɔrɔ an t'olu sara u kana o fɔ kɛrɛfɛ dɛ u k'an wele an ka sigi débat la ɲɛ k'a ye tulo k'a mɛn bɛɛ ka k'a seere an ka sale 20 bɛ min ladon nɛgɛ kɛsu minnu bɛ yan kalo la 600 bɛ min ladon magasin minnu bɛ yan minnu ye 2000 u bɛ min ladon kalo kɔnɔ san kɔnɔ an ka taa patente la k'a daminɛ a fitinin na ka yɛlɛ impôt mɔgɔw yala Sugukura bɛ patente ta wa ou bien a t'a ta mairie an kan ka taxi minnu sara an b'a sara wa ou bien an t'a sara bureau sigira 2014 ala y'an yɛrɛjɛgɛ Ozone Mali la 2015 a lancement yɛrɛw taara kɛnɛ kan wa olu nana yanni lancement ka kɛ u sera ma k'a fɔ olu nana donc u bɛ fɛ u ni sugu responsable ka baara kɛ walasa sugu bɛ sanuya an ko alhamdulilayi nin ye fɛn ɲumanba ye nka an m'a dɔn an bɛ lamɛnbaaw bɛɛ k'an seere ka ɲininkali sɛmɛ faamaw na a danna mun na a ma kɛ an n'olu ye échangew kɛ n'o ye hakilijagabɔw ye an ko Sikaso place u ka kɛsuba ye 2 bɛ sigi yen Logo sugu 2 bɛ sigi yen sugu Tilebiyafa n'o ye Banama place nouveau ye 1 bɛ sigi yen Bamanan sugu n'o ye sugu Kɔrɔafa ye 1 bɛ sigi yen an ka denmisɛn minnu bɛ ɲama cɛ ani minnu yɛrɛ bɛ se k'u taw cɛ ka taa k'a kɔnɔ bɛn kɛra ka dugu jɛ o jɛ kɛsu ninnu bɛ ta ka taa yɛlɛma n'o kun continué na est-ce que sugu bɛ nɔgɔ ta mais an nana o baara daminɛ ɲɛmaaya la a ma se ka kɛ an bɛ ɲininkali sɛmɛ an ka faamaw na mun na o ma se ka kɛ. Effectivement Suguninkura ɲamanko ko dogolen tɛ Suguninkura ɲamanko je peux dire que dusukasi ko don mais sugu tɛ se ka dilan sugutigi kɔ bien vrai que n'a fɔra ko mairie de ta ye sugu min ye mairie bɛ sugu gérer mais sugu tɛ se ka dilan sugutigi kɔ an kun ye hakilila min ta waati dɔ la en 2017 an kun ye sugulamɔgɔw wele o kɔnɔ an ka jɛ ka sigi ka kuma an ka programme tracé ka commission sigi pour que an ka se ka don sugu kɔnɔ gɛlɛyaw bɛ sugu kɔnɔ an ka se k'o wuli ka bɔ yen n'o o ye sugu nɔgɔ ye maintenant tiɲɛ fɔli ka fisa association 2 de bɛ sugu in kɔnɔ n'u b'a fɔ o ma ko Benso ani Yɛrɛdɔn an yɛrɛ nana deuxième adjoint fɛ yen pour que an ka se ka jɛ ka sigi ka kuma sugu in yɛrɛ taabolo ɲuman kan
mais a ma se ka faamuya gɛlɛyaba de bɛ association fila ni ɲɔgɔn cɛ bon maintenant dɔw fana hakili b'a la na an farala ɲɔgɔn kan an bɛ baara ka sugu kɔnɔ ko sugu feerela ou bien an bɛna sugu kɛ kɛcogo wɛrɛ ye non o tɛ sugu feere tɛ kɛcogo wɛrɛ tɛ olu yɛrɛ bɛ condition de vie min kɔnɔ an bɛ fɛ o de ka ɲa u bɛ feere min na u ka feere kɛ condition kɔnɔ u ka feere kɛ sababa kɔnɔ n'o kɛra olu yɛrɛ ka client bɛ caya parce que n'i taara k'i bɛ taa fɛn san nɔgɔ min yɛrɛ bɛ yen mɔgɔ min bɛ hygiène ko kalama n'i taara n'i y'a ye a nege bɛ wuli o bɛ dɔ bɔ olu ka sɔrɔ la donc association fila yi k'u tɛ se ka jɛ kɛ fara ɲɔgɔn kan commission kɔnɔ pour que ka se ka baara kɛ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don an ka jɛ fɛn minnu sɔrɔ la k'olu ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Senegal jamana kono fanga sinamato ngano ba hukumba fe kan so kuya tamba bulu data rata temene lakana tikira mo yu babali Senegal fa ba Dakar fanjama mve nuso kuya tama kala nunu yeru do minena ministry so mi nyashine do kala talbe ni manni o ye jamana kono na nyana boli ministry suyi o fa bela jele shwale kundo temengundi se kani ye vanjie lakana tikira mo ani uga forumbara ni gazi mo kume fa bela jele la fanga sinamato nyama ere do fenomene na ni o ye wasadenye ko Umar Sar amasurna ma uga fola nga fanga sinamato ngo ko tabe ko ma wore o fenomene na ma nyemo la jakolo mi wele ko FRN ale de keleme ka haglina inda ka wuli ka joke ka ngwara da magizale ga fanga na mi se ga to maminu me ga simbo chogo nyene jamana kundige sigi kala tala samba fla anita ni ngonondo ubise segingaddu ma folo Senegal faba Dakar maire Khalifa Sall min be bulula ani ma flana Senegali jamana nyama koro Ablaye Wade de Karemo Wade FRN jakulu nya yira fana ka fo kala nyini do fene ye jakulu kerengere nenga sigi senga ka nyeshin kala tala beni mo ka bo jamana kono na nyana bole ministry ka buloka barza bu ka ka o ministry te ma wore ye Macky Sall ga fanga masuruna ma do aka fanga nyini ndo ma fene do ni o ye ali nguye ndiaye amawla duniya ka fo ma minu ngembe ku kambo ka jamana nyama ya nyini samba fla anita ni ngonondo bereta maje ma kemena uri ato jamana nyama ya laje ka yelema do jamana kalata sharia ula meme se ka to ma bise tende Mauritanie nga ufe wasadenziki kalataw ni marabulu nyama siki kalataw ni mere siki kalataw jabi ube ka bika toni dodoni nga jabi kumvola ukembe ka jira ka fo Mauritanie jamana nyama Mohamed Ould Abdelaziz ka fanga nyinindo ani fanga nyinindo minu ngeme ka silama ya dine bere bere uyere ka ko islamisi ulu de benyakuna kalata jabi minu nzira ka faranyonga keme sarala wasadenziki kalataw la muga ka tase bisa bamo ubebulula marabulu nyama siki kalata ni mere siki kalata keme sarala biduru fene sorombe suma ya mi ndone do kalata jabi ubolila kalata la beni ya yira ka fo masoro do refe Mauritanie yere asigida usigi chugo ulasoro chugo gweleya minnu bela ko de ya to kalata yin amasega kunje sibiri uyetle kele mbara ka no yo dugu ya dimashi wajabi nunu nga boyoro jande ka kalata la bene jakulu lasoro ko de be kana na gweleya uye fanga sina mato minnu ngumbi ba ku sendo kalata ula ninyina uya yira ka fo ubiddo ulu parala nyonga ka jira ka fo gweleya bakele do kalata ngono nga kalata jatemine ba kele minnu ndagara ukado Mauritanie ka kalata jatemine ne oye farafina tomba Union Africaine ga mawye olu koni ya jira ka fo u ka jatemine una uma una nyona gweleya ye meme ke sababu ye ka fo ko kalata nyuma masigi singa Mauritanie jamana kono fanga sinamato ni jamana nyama ya so fole do nyongo binen jamana kono bawo wasablo kono wasadeun jena na ye ka jamana nyama ka sharia se ndajira le do bala oye jamana kalata sharia se ngura wiye ko koda electoral e mawo madiba fe ka ke jamana nyama ye do natawla binen jamana kono toromonya mi boko dafien na ni ukama ko kosio shefa ware million geme fla ani million biduri bo de bo jebongolo kala fanga sinamato ya jara ka fo mabe umo na folo minganga do kalata ere adafe yere mangutu ni musaka uminu nganga bo fokata kalata kunje fanga nyini ndofe no ye shefa wari miliyari fla ani million geme duru ye keme sarala utani duru de bebe shefa wari million geme fla ni biduru imoma kelemve ikobo nga donde meno na million dani duru de kundu anyini ne do lisiti ku fene fe minu vara menyonga inafo wasadinziki kalata na saraka na manya kwa ba kamobe shefa wari million geme fla ani million binani ani million gonondo au fene bo boje bongolo kala nga donde meno na okunye million jegi ani delasi babi woro jamana kundigiziki kalata ube na jamana kono samba fla ani mugadu wasadenziki kalatao oye samba fla ani tani ngono ndoye ama wala doni aka fo jamana nyama Patrice Talon
don min na a bɛna fanga na kun y'a jira k'a fɔ yɛlɛma dɔw kan ka kɛ politiki binakuu ka bɛnɛ jamana kɔnɔ wa nin y'o yɛlɛmaw de daminɛnen ye hali n'o y'a sɔrɔla a ma se ka yɛlɛma don jamana sariyasunba la fɔlɔ bawo wasadenw b'an bɛɛ o l'a bolo wasabulon kɔnɔ a dun t'a fɛ fana ka tɛmɛ ni a ye jamanadenw fɛ forobakalata referendum ka sabu kɛ musakakow ye Léonce Ngbaji ni ale ye fanga ɲini dɔ parti pour la libération du peuple ɲɛmaa ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa don a y'a yira k'a fɔ nin ye bɛnbɛnbɛn dɔ de labɛnnen ye denmisɛnninw ka mɔ ko bawo ko nin bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnninw sen bɔ kalata la k'a kana bala ma na don nataw la n'i ma ɲa k'i bɛ kɛ wasaden ye o k'a sɔrɔ i ye waritigiba de ye wa n'i ma ɲa k'i bɛ kɛ jamana ɲɛmaa fɛnɛ ye o k'a sɔrɔ la i ye fɛntigiba de ye fantanw se bɛna bɔ ko bɛɛ lajɛlen la politiki binakuu kan ko nin y'o de daminɛnen ye jamana ɲɛmaa Patrice Talon n'a nɔfɛmɔgɔw fɛ. Kongo Kinshasa ministre min ɲɛsinbɛ kiiri ko ma Alexis Tambwe Mwamba a bɛ waati jan bɔ a bɛ ka jira k'a fɔ ni kuma o kuma Belgique kiiri mago jɔra ye la labɛn bɛ ka se k'u ka kɔrɔfɔw jaabi lahala dɔ kun kan lahala min kɛlen ni ɲinanjɛ san 22 pankurun binko kuma dɔ de don kuma min na siya wolomakɛlɛ b'a ta ni tilala Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ o don a tun bɛ wele ko Zaire Mobutu Maréchal a bɛ ka bi k'a yɛrɛ ɲini bawo tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la bilen kɔrɔ ka namandi bi jamana ɲɛmaa Joseph Kabila fa Laurent Désiré Kabila n'a ka kɛlɛcɛw kulu marafɛntigiw bɛ tu kɔnɔ Jean-Pierre Bemba fɛnɛ n'a ka MLC fɛnɛ bɛ tu kɔnɔ marifa b'u bolo o kuma de la pankurun dɔ bina pankurun min susura sani dugu cɛ maa dɔw fɛ minnu ma lakodɔn sigasigana bɛ minisiri in de nɔfɛ ni o ye Kongo Kinshasa kiiriko minisiri Alexis Tambwe Mwamba ye tarata septembre kalo tile 4 Belgique kiiri ɲɛmaw y'a lamɛn lɛrɛ 4 kɔnɔ n'a ɲininkara min na kiiri ɲɛmaw fɛ a b'o jaabi a ka labasaba ni o ye maître Laurent Ken ye o ye bataki dɔ sɛbɛn k'a jira k'a fɔ ale ka maa Alexis Tambwe Mwamba a ye Belgique kiiri ɲɛmaw ka kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen jaabi ka ba lɛrɛ 4 in kɔnɔ k'a daminɛ 9h fɔ 13h Belgique kiiri ɲɛma Michel Claise a bɛ k'i nu don fɛn min na ka sunsun k'a lajɛ san 1998 octobre kalo tile 10 coyi pankurun dɔ bɛ Kongo Kinshasa kunana na maa caman bɛ a kɔnɔ mugu de filila o ka ni k'o bɔ k'o bi a donni kama Alexis Tambwe Mwamba n'a ma ɲa k'a fɔ jamana ɲaaminen kun don ko siya wolomakɛlɛ b'a ta ni tila la mamurulen jɛkulu min kun bɛ wele ko Rassemblement Congolais pour la démocratie RCD ale de kun y'o babu sentigi ye kabini a y'a mɛn k'a fɔ mugujugu ye pankurun in sɔrɔ k'a bi a ko RCD ka kɛwale don a ye mamurulen jɛkulu min babu sentigi ye nka Alexis Tambwe Mwamba ka lapasaba ni o ye avocat ye o y'a yira k'a fɔ minisiri y'i jabajɛya kiiri ɲɛmaw ye Belgique u y'a ɲininka fɛn o fɛn na u ka dɔnta ye fɛn o fɛn ye n'u y'o ɲininkali bisaden tugu a la k'a y'a bɛɛ lajɛlen jaabi lɛrɛ 4 kɔnɔ ɲininkali wɛrɛ min dɛnkunna ma ɲina minisiri la Belgique kiiri ɲɛmaw fɛ o ye k'a fɔ dakabana so dɔ san bɛ a fɛ Belgique faba Bruxelles dakabana kin dɔ fɛnɛ na o sana jɛbɔngolo ka de la wari jɛni yɛrɛ a ma tɛmɛ wariso fɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a bɔ yala o wari in sɔrɔla sɔrɔ cogo jumɛn n'a fɛ nka ka labasaba ko k'a ye nin bɛɛ lajɛlen jaabi. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la ni ala ma basi wɛrɛ kɛ laseli nata an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn.